Ok, Bobo, an bɛ ɲininkali daminɛ ɲininkali min na fɔlɔ ka ɲini kanubagaw fɛ u ka video ninnu partage kosɛbɛ an tɛna mɛn video la kosɛbɛ. Bobo, bi ɲininkali ye min ye an y'a ye k'a fɔ nin wagati la mandat de dépôt u cayalen bɛ ka kɛɲɛ ni EDM ye an tun ye caman fɔ a la sa mais mandat de dépôt cayalen don min yɛrɛ kun bɛ ka mɔgɔ yɛrɛ kamana gan o y'a ye Seydou Lamine Traoré an balaka ŋununu kan mɛn k'o ye Sadio Burankɛ wa bɛ fɛn i bɛ se ka jumɛn fɔ mandat de dépôt ninnu na Bobo? N b'aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn yanni i ka ɲininkali fɔlɔ jaabi n b'i ka ɲininkali filanan jaabi i ka ɲininkali filanan k'a jira k'a fɔ ko Seydou Lamine muso k'o ye Sadio dɔgɔnin ye o kuma ye nkalon kuma ye nkalon dan de don n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ komi Sadio ye marakaw ye mɔgɔ t'a fɔ ko nin tɛ mɔgɔ bolo sinon Madela ni dɔgɔmuso bɛ Sadio bolo n b'a faamuya dɔgɔmuso tɛ Sadio bolo kuma tɛ ka fɔ ko furulen bɛ Seydou ma Sadio ni Seydou kɔni bɛ ɲɔgɔn dɔn kabini Kati a bɛ se k'a fɔ u ye denmisɛnninya kɛ denmisɛnnin teri don nka i bɛna k'a fɔ jamana in kɔnɔ kuma dɔw la ŋununukan dɔw bɛ nkalon dɔw bɛ da i la a bɛ mɛn i la bon ninnu ye sɔrɔdasi ye u tɛ bɔ k'u yɛrɛ ɲɛfɔ i ye kuma fɛn fɛn fɔ u ɲɛ b'u ka baara in de la n'i ko ye jateminɛ kɛ kabini wagati min na kuranko gɛlɛya in min na a daminɛna Seydou Lamine Traoré ka wagati de la i bɛna k'a fɔ hakilina caman taara réforme caman nana o réforme kɔnɔna la kurantigɛ gɛlɛyalen kɔfɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko Seydou Lamine ye Sadio Burankɛ ko de kɛlen bɛ k'a protéger an bɔr'o la an nana don dɔwɛrɛ la an bɔr'o la an nana don dɔwɛrɛ la a bɛɛ tun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye milliers dɔw tun bɛ Mali kɔnɔ olu tun bɛ ka mɔgɔ dɔw sara k'u bila ka transition lagosi parce que milliers fɔlɔ de kɔnna ka transition natɔ ye ni opérateur milliers minnu bɛ yen olu fɔlɔ de transition natɔ ye k'a fɔ ko transition in ko nin bɛna kɛ sababu ye ka dan sigi fɛn caman na donc olu kɔnna kuranko tɛ tun bɛ yen kuma min na wagati min na mɔgɔw b'a fara ɲɔgɔn kan ka kuranko dénoncer o wagati kelen opérateur milliers dɔw de tun bɛ mɔgɔw kɔfɛ donc olu de bɔra ni allégation ninnu ye ka na bɔ ni ninnu ye a Burankɛ don nin ye muso ye nin karisa ye nin karisa i bɛ kuma caman na a bɛɛ opérateur dɔw de b'a opérateur milliers de tun bɛ caman kɔfɛ dans le temps donc k'a fɔ bɛɛ ye k'o kuma ye nkalon dan ye Sadio ni Seydou Lamine teriya de bɛ se k'u ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ buranya tɛ yen o tɛ tiɲɛ o nɔgɔ bɔ bɛɛ la et puis an bɛ kɛlɛ min na hali n'a y'a sɔrɔ Sadio an k'a kɛ u bɛ ka buranya mun fɔ karisa i bɛ ta ka compétence de kama don tɛmɛna Seydou Lamine Traoré ye baara ɲuman kɛ dɛ a ye baara ɲuman kɛ mun na n'i ye Orange Money baara natɔ lajɛ a bɛ démissionné don min na ka bɔ Orange la ka na n'a bɛ bila nin poste in na o don a ye baara dɔ kɛ maliyɛnw ye tɛgɛrɛ fɔ a kun min na donc an sigikun to o kuma ninnu fɔli mais k'a fɔ bɛɛ ye k'o nɔgɔ bɔ bɛɛ la k'a fɔ ko Sadio ni Seydou cɛ teriya de bɛ yen buranya tɛ yen k'o kuma lajɛya i ko mandat de dépôt cayalen don mandat de dépôt cayalen tɛ mandat bɛ deli ka da kuma caman maaw kan aw tɛ b'u kalama de parce que mɔgɔw bɛ tilen ka moto ni fɛnw suɲɛ mandat bɛ da o kan aw tɛ b'olu kalama fɛn caman bɛ kɛ aw tɛ b'olu kalama mais parce que mandat min bɛ ka da sisan olu ye maaw ye maa minnu yangalen don maa minnu bɛ yen n'u dɔnnen don mais Musa bɛ conseil mun di journaliste bɛɛ ma ka conseil mun di média mɔgɔ bɛɛ ma ka conseil mun di activiste bɛɛ ma ka conseil mun di chroniqueur bɛɛ ma bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ nin dossier in na mɔgɔ si ka n'an m'an farati an bɛ anw ka baara de ka fɛn dénoncer n'i ye ko dénoncer n'a judiciarisera ka na di justice ma o bonya to justice bolo k'i yɛrɛ minɛ c'est vrai an ka baara in na f'an k'o bonya yɔrɔ to ɲɔgɔn quoi ni dossier bɛ sariya ka bolo kan togo dɔ la i bɛ se k'a bɔ ni maa dɔ ye nkalon tigɛ k'a da sariya la i bɛ bɔ k'o démenti ou bien ni maa dɔ ye nkalon tigɛ dossier kɔnɔna la i bɛ k'o démenti mais sariya ka baara taabolo ni dossier bɛ instruction na ni i yɛrɛ minɛ u b'o de fɔ n ye la déontologie, le code de la déontologie même du journalisme, que ce soit maintenant les zones des médias ou autre chose, il y a ici, toutefois que l'affaire elle est pendante, bɛɛ qui est ramené au dossier là. Déjà que le dossier est devant, maintenant, où le dossier est à l'instruction, il y a le secret de l'instruction. Bɛɛ b'o kalama. E bɛ sigi bi qui est journaliste qui bɛ kuma dɔ fɔ a b'i kunna i bɛ mɔgɔ wɛrɛ lasɔmin de. I bɛ mɔgɔ wɛrɛ lasɔmin de. O de y'a kɛ dossier in daminɛnen ko waati mɔgɔ caman wulila mun na o tɛ minɛli kɛ mɔgɔw k'a dɔn ko garde à vue filɛ nin ye ko ça c'est la fin c'est la clôture du dossier. Ni poursuite engagera ou bien ni audition bɛ sen na mais n'i y'a daminɛ ni garde à vue i bɛ taa min? I bɛ taa min? Donc ne ka association des médias sociaux mɔgɔ bɛɛ an ka tɔnden fɛn fɛn tulo bɛ n na k'a fɔ ko ni mɔgɔ minɛla nin dossier la ko n bɛ taa tribunal la n tɛ taa dɛ parce que an ɲɛ bɛ nin dossier ninnu na
barakɛla ani opérateur économique ale ni fonctionnaire ani opérateur économique olu ka taa minɛ dossier kelen na i kan ka dɔn ko les faits sont différents c'est vrai mɔgɔw taara kaso la mais mɔgɔw ka kɛtaw tɛ kelen ye dɛ bon une fois que an bɛ don min na ko bi la justice n'a pas communiqué sur les dossiers bon ni justice ma communiqué dossier kan e min bɛ bɔ i ta dɔ ka fɛn ta k'o bila dɔ ta kɛrɛfɛla la ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n'a taara kaso la u ka ca a bɛ mɔgɔ 10 ni kɔ bɔ a bɛɛ ka avocat bɛ ka si Facebook sanfɛ i bɛ erreur kelen kɛ bi la u ta plainte de kama parce que u bɛɛ sɔnjalen don i bɛ taa erreur kelen kɛ n'olu ye plainte de kama i b'a bila i kunna k'i bɛ taa kaso la parce que o fana ka hakɛ de don o ye kelen ye filanan opérateur économique bɛ taa kaso la yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ discussion de kɛra entre eux-mêmes parce que c'est une décision très sensible décision lourde. Donc avec ta yɔrɔ o y'a sɔrɔ a bɛ discuter parce que ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ maa 1000 100 500 400 b'a a kɔ baara la n'i bɛ décision nata o kama i bɛ réfléchir plusieurs fois de t'a sɔrɔ dɔw bɛ pour la dɔw bɛ contre la donc e bɛ taa kuma dɔ fɔ kuma dɔ la i t'a sɔrɔ hali a tɛ bɛn kiiritigɛla dɔw ma kiiritigɛla dɔw bɛ yen i t'a sɔrɔ a tɛ bɛn olu ma donc olu bɛ se k'u profiter fɛn caman fɛ ka taa n'e kaso la i ka taa fara a tigilamɔgɔ kan donc nin dossier n'a ɲɔgɔnna ninnu bɛɛ k'i farati u la. Mandat de dépôt, mais les faits sont différents. Les charges ne sont pas les mêmes. Les chefs d'accusation, ce n'est pas les mêmes chefs d'accusation. Quel est l'intérêt? Il y a des journalistes qui ont dit ni fota. Hey, mais quand il y a quand on demain, on a kasa ni manya ibo fo kasa ne fe ni yeni yo fo mais na dona shara te kono i yɛrɛ minɛ i yɛrɛ minɛ i k'o to sariya bolo sariya k'o baara kelen kɛ ni sariya tilala ka sɔrɔ yɔrɔ min nɔgɔlen don mais tu sors tu dénonces a ye nin dossier kɛ nin don karisa ni karisa fɛn kɛra karisa kun bɛ ta kun bɛ ta donc tu peux même éveiller la justice tu peux parce que tout citoyen a droit à dénoncer bɛɛ tout le monde a le droit de dénoncer bɛɛ bɛ se ka dénonciation kɛ mɔgɔ bɛ ɲinɛ de kɔ activiste ko to ye vidéoman ko to ye journaliste ko to ye chroniqueur ko to ye maa si ko to ye maa o maa ko o ko n'a kɛra n'a ma bɛn sariya ko ko jamanaden bɛɛ bɛ se k'o dénoncer ni tiɲɛ ye mais n'a donna sariya tɛgɛ kɔnɔ i yɛrɛ minɛ voilà. Ok, Boubou, am to dossier in kɔnɔ na parce que dossier in na mɔgɔ bɛ ka bɔ mɔgɔ dɔw bɛ ka bɔ u bɛ ka fɛn dɔ fɔ ko e Boubou k'e fɔlɔ de bɔra ni dossier in kuma ye ko k'a kuma fɔ u bɛ ka kuma caman fɔ i bɛ mun de sɔrɔ ka fɔ mɔgɔw ɲɛna dossier in bɛ nin dugu la bi. Mais ne bolo bibi in na n'Ala ye nin bɛɛ tɛmɛ Mali justice kan ka réforme de kɛ parce que kuma dɔw bɛ yen ni mɔgɔ minɛ la an bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ quoi mais minɛli tɛ solution ye souvent minɛli tɛ solution ye an kan ka mun réforme kɛ yani an ka to kuma bɛɛ wari ka su an ka wuli ka minɛli kɛ est ce que an b'an ka fɛɛrɛ bɛɛ ka minɛli yɛrɛ ka wari yɛrɛ bala ka na dun wa ni wari dunna mais c'est fini ni wari dunna fɛn tiɲɛnen de don. c'est un système de kaɲi. Ma faamuya an ni 20 millions an ka kɛ sa hadamadenya n'a ye dɔrɔmɛ 10 de dun une fois que 10 kɔni dunna ka ban c'est fini a tɛ se ka segin a sigi cogo la bilen mais munna an bɛ ka nin bɛɛ kɛ kuma bɛɛ karisa minɛ la vieille dame minɛ la fɛn minɛ la munna an tɛ réforme dɔ la na an tɛ se ka na ni o kuma révision élective de texte dɔw ye ka se ka wari yɛrɛ kunbɛn a kana so ça fait i bɛ ne bibi na n'i ye ne Boumabel bila yɔrɔ dɔ la fɛn dɔw bɛ yen o tɛ kɛ o bilayi ne dɛ ni ne don a ka haramu wari tɛ se suɲɛli yɛrɛ ma. Wari tɛ se suɲɛli yɛrɛ ma parce qu'il y a tellement de contrôle il y a tellement de services de contrôle généraux de l'État c'est vrai service caman de bɛ yen min bɛ ka wari kɔlɔsi mais wari tɛ se ka kɛ san 1 san 2 san 3 ne bɛ minɛli kɛ ne Boumabel ne bɛ minɛli kɛ maa min ye wari suɲɛ complice maa min kun kan ka a bala ka na wari fana suɲɛ ne b'u bɛɛ de minɛ ɲɔgɔn fɛ n ko jamana bɛ dɔw de sara ka jamana ka bien protéger. mɔgɔ kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ dɛ jamana bɛ mɔgɔ dɔ de sara ka jamana ka bien protéger a kana suɲɛ yɛrɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ fɛn fɛn bɛ d'i ma jamana wari la hali président subvention min bɛ verser président ye président ka fond a bɛ wari cogo di souveraineté fond de souveraineté wa mara mun fond de souveraineté i b'a bila i kunna ko c'est à justifier bilayi président tɛ se ka wari dɔn a la n'a ma justifier primature bɛ ten assemblée bɛ ten toutes les 8 institutions de la nation de la république a bɛɛ bɛ ten a bila i kunna EPA bɛ ten a wari kelen tɛ yen n'a bɛ bɔ si il y a pas un service qui engage les dépenses il y a d'autres services encore qui contrôlent la finance plutôt donc jamana ka wari tɛ se ka dun
jamana ka wari tɛ ka dun san kelen san fila san saba et que chaque fois c'est les mêmes auteurs qu'on arrête non ne ne Boumabel do est ce que b'a kalama e min y'a ta e min kun kan ka kɔlɔsi a kana ta a y'a ta cogo di ka sɔrɔ e tun bɛ min non e min y'a ta e min kun kan ka kɔlɔsi est ce que b'a kalama ne b'aw bɛɛ de interpeller ɲɔgɔn fɛ e m'i ka baara kɛ dɔ de ma ka baara kɛ o yɔrɔ dɔ fɛn tɛ i bɛ mɔgɔ dɔ ye k'a fɔ ko wɛ k'u ye wari dɔw ta k'a bɛ san saba bɔ o san naani bɔ alors que état ka service il y a les services de contrôle d'état n'olu bɛ min o services bɛ olu ka baara ye mun ye est ce que san o san an bɛ se k'an sigilen to kuma bɛɛ vérificateur ka rapport nana miliyari tan tunna miliyari mugan tunna ok n'a tunna il y a des recommandations ni miliyari tan tunna salon ɲinan kan ka mun de kɛ wari kana tunu o bɛ to solution ye de o kan ka kɛ non nama faso ne an y'a kalan cogo min ça fait i b'a bi kunna an y'a kalan cogo min wari bɛ bali a kana dun ni wari dunna c'est fini ni wari dunna c'est fini n bɛ misali d'i ma kɛ wari bɛ dun maa dɔ bɛ yen a bɛ se ka fa 10 milliards ou bien 5 milliards ou bien 4 milliards ou bien 2 milliards i bɛ taa sɔrɔ o de reprochelen don a la a bɛna caution sara 100 millions a bɛ caution sara 100 millions a bɛ bila jɔn pɛrɛn la jɔn de pɛrɛn la état tɛ yan a fɔra ko mɔgɔ min ye miliyari kelen dun o ye caution sara 100 millions jɔn de pɛrɛn la c'est l'état qui est perdant c'est les contribuables maliens qui sont perdants donc c'est un système qu'on doit désinstaller i tɛ ne condamné ko mɔgɔ si minɛ la ne kɔni moi je dénonce les faits k'an jɔ ye mais karisa minɛla nin kɛra tan ne ti n da don la mais ne kɔni b'a dɔn an bɛ ka taa bolo min kan wari tunu an ka bɔ o kɔnɔ wari tɛ se ka tunu to de wari tɛ ta cogo di an ka taa n'o ye wa o t'a bannen dɛ ni wari taara jɔn de kun kan k'i kɔlɔsi wari kana ta o fana ka interpeller parce que e maa min bɛ ka sara i ka mɔgɔ kɔlɔsi a kɛra fɔ ni gardien donna so kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ ni zon donna so kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ enquête bɛ daminɛ jɔn na le premier indice c'est le gardien c'est le gardien. Donc, on a que moi qui n'a un rond, a été à 2 milliards, a eu caution sur 200 millions à bord, John Pedla, on a 100 ans sur la John Pedla. Bon, on n'a pas la Mali qu'on a bibina, ma chie tient qu'à Foko, a n'ala qu'à fo bibina, qu'à 100 ans, 100 bin, 100 mois qu'à cela. Crime économique, on a bé, à Kadron quoi. Wallahi billahi, façon wari, à Tabara, mais Cour du Sud. Mais cours ni dimani Japon nous le système judiciaire mo fitinifié Moussa ni e forwa fenta e ba bi kuna idem shibe je ka so ma bo parce que ni e forwa fenta e muso be furu che warema non e be to la di mali de la be minoro ma de liberté provisoire ni parce que be minoro de liberté provisoire ni pour que ka faire ka wor dunima mais ayta dugu to la ni ça fait liberté provisoire be di ko mununa mais on te crime on sait que les délits consortent mais bien avant même les crimes on demande des libertés provisoires John Gaina justice no ko mais mi fo balma wiye be ki yerem nen dossier la ma fen be ye journaliste ye chroniqueur ye ma kacha mais fait te clean kata dogo haketa ka bla dollar billahi ko avocat be ka shi video korodi ou ka nu ye choche mine ou be plainte do contre la plainte mi ma de ka nyo wa kono kuma be big rouge de plainte mu kono kuma be big rouge mo ki frato plainte façon na big rouge mu mayde big rouge plainte ma ah non o to Moussa ni bi rek non plainte mu kono a big rouge kacha non ala kaniti mo fiede ni plainte diri ma do kala na big blé kacha o ye à se présenter au Kain Allah akbar big rouge à conduire à amener à manger à boire à cleaner à benala chala kaniti an tɛ k'a fɔ bi ko président bɔra ka kuma min fɔ k'a fɔ ko yurugu kɛlɛ k'a kuma fɔ an bɛ se k'a fɔ ko nin sira talen quoi. Alors yurugu tɛ kɛlɛ fɛn sa c'est un combat quotidien ni mɔgɔ k'i ma ko yurugu kɛlɛ bɛ taa yurugu kan ka kɛlɛ don o don kabila la yurugu da don na ani kɛlɛ de da e y'a ye don jumɛn k'a fɔ ko san dɔ la k'a yamaruyala ko yurugu ka to yen o san fɔ ye kɛ jamana kɔnɔ ala diɲɛ kɔnɔ ala ma deli ka don dɔ da k'a ye yurugu kɛ kuma tɛ sariya ma deli ka fɔ don kelen ko yurugu ka ɲi. Donc, c'est pérenne, c'est perpétuel, c'est quotidien. On a une réforme de quai, on a une réforme de Kisi.
billahi nama réforme ke Mali kɔnɔ an ka wari tɛ kisi an ma si bɛɛ kɛ kuma bɛɛ nin ye nin dun nin minɛla nin kɛra ta 1 an 2 ans an bɛ ɲinɛ dossier kɔ 100 1 an 2 ans i bɛ ɲinɛ nin kɔ i bɛ taa bɛn ni ko dɔ ye tugun o tigilamɔgɔ mais ni kuma dɔw la dɔw bɛ taa 2 ans kaso la ko dɔ la dɔw bɛ san 20 kɔ to k'o wari sɔrɔ k'o don a tigɛ la jɔn gagne na. Ok Boubou o y'a to ko nin dossier ko dossier sensible dɔ mais an ma min faamuya an y'a ye k'a fɔ Nazaro ka kunnafoni dila dɔ bɛ n'o charge Daniel an y'a ye k'a fɔ nin dossier in na ale bɛ bɔ ka nin dossier min ye dossier sensible ale bɛ bɔ ka dossier in fɔ k'a sɔrɔ Mali journaliste yɛrɛ m'a fɔ yɛrɛ o tuma an bɛ fɛ k'a fɔ complicité dɔ de bɛ yen wa. Cheikh Daniel de bɛ président dɔ na don f'i ye jamana kɔnɔ ka sɔrɔ hali protocole mɔgɔw t'a kalama a ye dɔgɔkun sɔsɔ kɛ c'est les journalistes français journalistes de bɛ i ka jamana bilahi ministre tɛ min dɔn a bi kunna ko président kɛrɛfɛmɔgɔw bɛ tubabu journalistes de wele k'a f'u ye tubabu journalistes tɛ fɛn dɔn koyi mais an ka mɔgɔw bɛ complexé de c'est à dire an ka administration notre an ka cadre bɛ complexé de e ɲɛ bɛ kunnafoni fɛn fɛn na tubabu ninnu da a bɛɛ bɛ bɔ an ka minɛnw de kɔnɔ e ɲɛ bɛ fɛn fɛn na tubabuw da ne de bɔra k'a f'i ɲɛna a bɛɛ bɛ bɔ n'o tɛ u ka secrétaire foyi tɛ Mali faamaw tɛ ɲɔgɔn fɛ de Mali kɔnɔ Mali faamaw hali ɲɛ bɛ vidéoman kuma ni ɲɔgɔn buruja min na a bɛɛ ni Ala cɛ a bɛɛ ye faamaw ka baara faama dɔw ka baara de olu de nana n'a ye faama dɔw de nana n'a ye ni min tɛ min fɛ o bɛ bɔ n'u ka dossier i bɛ ka waati a ma kɛ yan i bɛ ka waati a ma kɛ yan ni ministre wulila ka bɔ a place la o bɛ taa 20 millions di fɛn ma activiste dɔ ma ka taa maramana fɔ dɔ ma mɔgɔw ma kɛ mɔgɔba ye o la a k'a la a ma kɛ yan bɛɛ ɲɛna yan Cheikh Daniel b'o cogoya de la o mɔgɔw de bɛ yen minnu bɛ bɔ maliyɛn cadre tɛ ɲɔgɔn fɛ ni min bɔra fanga la i b'i si bɛɛ kɛ maliyɛn ministre ko k'i bɛ interview d'a ma a tɛ interview d'i ma i yɛrɛ faga i tɛ maliyɛn ministre sigilen k'a filɛ ka interview di a ka journaliste local dɔ ma a tɛ yen a b'a fɔ ko yamarama d'ale ma mais i jɔ n'a bɔra fanga la a b'i sigi ka secret bɛɛ bɔrɔtɔ ne kun don dɛ a tun bɛ kɛ tan dɛ a jɔn ɲininka n'a bɛ bɔ k'a fɔ a jamanadenw aw de bɛ ne sara nin ko kɛra a ma ɲa n filɛ k'a fɔ ne n'a ye président ja k'an gɛn e y'o mɛn jɔn da a mɔgɔ bɛ kuma la nin ye parce que u gɛnna de mais état en fonction u si tɛ kuma n'u fɛn bɛ fonction u si tɛ kuma Mali cadre bɛɛ bɛ ten a ye taa micro jɔ hali minnu bɛ transition fanga la bi a ta jɔ ko non vraiment c'est bon non n'a gɛnna sini t'a tigi la mɔgɔ ta k'a lajɛ a bɛ kɛ vidéomani a bɛ kɛ vidéomani a bɛna kuma daminɛ a bɛna kuma daminɛ Mali furadama sigilen don o kan o de y'a to Cheikh Daniel ninnu lamɛnlen don u bɛ fɛ parce que n'a min bɔra et puis maliyɛn cadre filɛ n'a fɛ taa so a bɛ taa dossier a fɛ so awɔ ne de y'a f'i ye ni mɔgɔ min bolo bɛ fanga la n'o bɛ taa a bɛ dossier copier ka taa n'a ye parce que Mali système kan ka numériser de Mali antenne kan ka numériser de wallahi billahi n'i taara a mise à jour kan ka kɛ on a vu les cas présidence kɛra présidence kelen na cɛ bɔra place la présidence la a tila k'i to la a filila ka message passer ni présidence yɛrɛ ka kɔdi fɛn compte a ma kɛ yan i bɛ ka tile la n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais a kɛra yan a tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ a kɛra yan a tɛ baara la yen bilen mais il a accès aussi au compte du service mais o sérieux bɛ min an ka documents bɛ en vrac i bɛ don dɔ i b'a ta donc o de y'a kɛ Cheikh Daniel ninnu kɛra journaliste baw ye sinon o ti foyi walayi bilayi o ti foyi dɔn mais an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw de bɛ gindo ta k'a d'u ma an ka mɔgɔw de bɛ bɔ ni daluya ye k'a di mɔgɔw ma k'a di fɛnw ma dɔwɛrɛ tɛ maliyɛnw yɛrɛ ka baara de don o de y'a kɛ kabiri dossier bɛ tribunal la mais n ko France RFI de la ka président dɔ nali o kuma fɔ ka sɔrɔ président mɔgɔ wɛrɛ t'a kalama Mali kɔnɔ yan Mali kɔnɔ yan ne Boumabel de y'a f'i ye président RFI b'a tan fila fila waati min na ninnu la k'u sigi ka fɛn dama min fɔ yan dan t'a la maliyɛn journaliste caman bɛ yen a bɛ kunnafoni sɔrɔ Cheikh Daniel de fɛ maliyɛn journaliste caman bɛ yen wala o de don an dama man ka sariya la Cheikh Daniel bɛ kuma ka nkalon tigɛ ka da jamana la i tɛ plainte i tɛ maa kelen mankan mɛn ko wa k'a ye nin fɔ u b'a bɔ dɔrɔn u b'a démentir a bɛ tɛmɛ mais ni e mɔgɔ min ye den ye k'a bɔ i da u b'i cɛ sisan ka taa nin bon e ka taa an bɛ mun de fɔ olu bɛ kuma Cheikh Daniel u y'a fɔ yan ne ko Cheikh Daniel RFI France Média y'a fɔ yan ko Wagner drapeau turu Kidal après le gouvernement est sorti k'a démenti e ye plainte o kuma mɛn yan i ye plainte mɛn yan alors que c'est une affaire nous concerne anw de ka jamana don
mais cybercriminalité ye mun de fɔ cybercriminalité ko n'i y'a kɛ jamana Mali la hali ni tɛ Mali kɔnɔ mais n'a kɔlɔlɔ bɛ se Mali ma a ye taa cybercriminalité a ye taa a disposition ta a k'a lajɛ. ayi an bɛna na émission kelen k'ale kan. a ye na sini an bɛ émission sur cybercriminalité kan sini an b'a sariyakisɛ bɛɛ f'i ɲɛna ko k'a n'i ye fɛn fɔ jamana ma e tɛ jamana kɔnɔ mais a kuma kɔlɔlɔ bɛ se Mali ma i bɛ se ka wele o kɛra yan o fɔra yan donc chef de l'État français b'u sigi ka kuma Mali autorité bɛ bɔ k'a démenti i tɛ poursuite i tɛ plainte ye o de y'a kɛ anw bɛ siran k'an yɛrɛ minɛ fɛn caman na sinon journaliste wɛrɛ da bɛ dossier in na o journaliste wɛrɛw da bɛ dossier in na o awɔ RFI bɛ tilen a mandat de dépôt n'a fɛnw fɔ hali u ye charge min fɔ c'est faux le charge min fɔ dɔ t'a la n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ dossier in na les 12 ou bien les combien sur la présumée là u ye dɔ t'a fɔ k'o ka charge ye min ye c'est pas vrai c'est pas vrai. Non, ne t'a walawala dɛ mais journaliste ye min fɔ le journaliste français là a ye min fɔ c'est pas vrai c'est pas vrai a ye charge min fɔ c'est pas vrai a tila k'a fɔ ko opérateur économique dɔ bolilen don nkalon don a ko ko dɔ bolilen don walayi bilayi nkalon don non dossier ninnu bɛ fɛn waati min na a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw ti yan a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw ti yan mais a n'a tigi bolilen don kelen tɛ a n'a tigi bolilen don kelen tɛ o de y'a to an yɛrɛ kun ko Seydou Umaru k'o fana ma se ka boli. non c'est pas vrai Seydou n bɛ ka min ɲɛf'i ɲɛna ko min bolilen don c'est pas vrai a tigi ma boli sisan i b'a dɔn u b'u sigi tubabu ka journalistes bɛ kuma dɔw la i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka bon komi sariya kelen bɛ k'olu protéger i b'u to yen parce que n'olu nana ambassade bɛ intervenir o fɛn ninnu bɛ kɛ anw dun ambassade t'anw anw ka ambassadeur ye Ala de an b'a kɛ cogo di an b'a to Ala ma fo ni maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan ka taa u jɔ da la i ɲɛ i kana don sinon an bɛ ninnu gosi hakili la ninnu bɛ nkalon caman tigɛ an b'a démonter k'a y'u la a bɛɛ ni Ala cɛ a ye fɛn min fɔ même mɔgɔ dɔw bɛ ka fɛn ka u ye kuma dɔ fɔ mɔgɔ dɔw ka minɛli la a bɛɛ ni Ala cɛ o tɛ a n'u ka jan ɲɔgɔn na mais le dossier est à l'instruction journaliste dɔ de b'i sigi k'a fɔ tan nin man kɛ CEDEAO kelen kelen min da don Burkina justice kuma la ko mɔgɔ ko bi ma kɛ mɔgɔ ka kun minɛ e t'u minɛ kun yɛrɛ dɔ yɛrɛ voilà donc an b'an yɛrɛ ɲininka an b'an komi an b'an jaabi nin dossier in filɛ nin c'est un dossier très sensible wallahi à chaque fois i bɛ communiquer kan i bɛ bɔra di mɔgɔ wɛrɛ de ma à chaque fois ni énergie dossier filɛ nin a bɛ justice kɛ bolo kan cogo min na à chaque fois i bɛ fɛn dɔ fɔ i bɛ bɔra de di dɔ ma. parce que fɛn min don a kɛlen ko fɛn quoi a kɛlen ko laine u donn'u ɲɔgɔn na de fini de don gese de don ça fait u ko kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ de ça fait il y a pas d'effet sans cause i bɛ taa sɔrɔ dɔ ta gulon don dɔ ta in na dɔ fana ta gulon don dɔ ta in na dɔ fana ta gulon don dɔ ta bon nin ye Mali service kelen de ye dɛ Musa wallahi billahi suma wallahi n'u donna don o don e k'i jɔba ye n'u donna don o don kanam ninnu ni fɛn ninnu Mali service wɔɔrɔw bɛ yen n'u donna o fana kɔnɔ don o don o fana bɛ juguya ni nin yɔrɔ nin ye ça c'est des infractions économiques ça c'est les crimes économiques tu m'excuses Moussa n'u taara dossiers vérifier don o don les diplômes les contrats les nombres de personnels i bɛ sa ne ye douane dossier ko kuma fɔ yan ne kun na dugu bila o non Moussa mɔgɔ t'a dɔn k'i ba ni ka gɛlɛn f'i ka buran fana bɔ k'i da bɛ don kuma bɛɛ la kuma bɛɛ tɛ dɛ an ko k'an bɛna na émission kɛ min Ala kana aw ci a bɛɛ n'Ala cɛ wallahi billahi douane dossier ne y'a bila mais i b'a kɛ cogo di appel cayara appel ko tɛ o Ala mais i yɛrɛ ɲɛ bɛ tu vois les faits la justice doit protéger mais a b'i kunna yɛrɛ n'i bɛ combat engagé justice yɛrɛ de b'i maa si tɛ combat fɔtɔ engagé ni yɔrɔ justice de kan k'i protéger k'i bila à l'aise par exemple an bɛ niveau min na sisan procureur de kan k'a fɔ n'i ma nkalon ta ka da mɔgɔ la faut travailler an b'o niveau de la o ça fait quoi n'a y'i diya bɛɛ k'a fɔ k'i ye nkalontigɛla ye mais procureur de kan k'i wele bon hey mon frère si tu sais que tu as des dossiers il faut engager nous on agit mais Mali la ayi i bɛ combat i bɛ dénonciation combat engagé ni Ala n'a ka cɛ i ye ko lase i yɛrɛ ma bon o dossier ne yɛrɛ y'a ye ni Ala n'a ka cɛ an yɛrɛ bɛ k'an labɛn ka na dossier kama ko bila la Ala bɛ ka taa dossier wɛrɛ kama Allah
Mais c'est il est mais mina mun ɲɛf'i quoi Mali quoi mina mun f'i Mali ko la a benalaw na chrétien Mali an bɛ bɔ nin na cogo di Bobo non c'est vrai an bɛ kɔma dɔ de ta k'a bila an b'an ɲɛsin armée ko in de ma ka dugu récupérer ka billahi n'an ko an b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est an bɛ to a la a bɛɛ tɛ se ka kɛ mais politicien wulilen don ko ka élection kɛ ne ko ko ka an bɛna tila k'an da don o la mais ne ka min ɲɛf'i an tɛ se quoi an tɛ se an b'a kɔma dɔ de fɔ Mali djihadisme n bɛna kuma kelen f'i ye fɛn dɔ de ye Mali sɔrɔ bɛɛ ka nin yɔrɔ lamɛn fɛn dɔ de ye Mali sɔrɔ a fɛn kelen kelen bɛɛ bɛ dugu ci o saba de ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la c'est Mali problème kelen b'a fɔ ko typhoïde cancer i ye n faamuya typhoïde cancer ani sida n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen sala i b'o furakɛ de wa ou bien i b'a to o ka sa de i b'o furakɛ ayi i b'o e bɛ fura ɲini o la sisan ayi i bɛ saya de ŋaniya n'o ye ayi an tɛ saya ayi o rasa ye wari tiɲɛ de o donc Mali problème ye o de ye ça fait a bila i kunna fɛn saba de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la n'a kɛra dugu o dugu la o dugu bɛ ci fɛn saba a fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye diinɛ ko problème bɛ Mali la a filanan ye min ye justice ko problème bɛ Mali la a sabanan ye min ye politique ko problème bɛ Mali la ni problème saba de bɛ Mali la Mali problème alors que politique de bɛ jamana taa ɲɛ justice de bɛ sɔrɔ jidi justice ni justice bɛ yen a bila i kunna affaire bɛ marcher Musa n'i y'a ye ne bɛ ka wari dun a bɛ n kunna ko fɛn tɛ bɔ a la de n'i y'a ye ne bɛ taa bin mɔgɔ dɔ kan a bɛ n kunna ko fɛn tɛ bɔ a la n'i y'a ye n bɛ abus de confiance a bɛ n kunna ko fɛn tɛ bɔ a la n'i y'a ye n bɛ faux documents et faux usage de faux a bɛ n kunna ko fɛn tɛ bɔ a la donc c'est la justice qui garantit maintenant le business Musa a sabanan ye mun ye i kana politique dɔn i kana justice dɔn mais i ka Ala dɔn diinɛ ka dɔn n'i ye diinɛ dɔn i bɛ sabali Mali problème ye nin saba de a kelen kelen bɛ dugu halaki ni problème kelen kelen bɛɛ a ye dugu fɛn sɔrɔ bon n'o saba ye ɲɔgɔn dugu kelen sɔrɔ i bɛ bɔ nɔgɔ la cogo di donc aw bɛ min nɔfɛ a ko la a kɛlɛ kɛbaga tɛ maa si tɛ yen k'a ye lutte patriotique daminɛ yanni jamanadenw ka wuli ka fara kan k'a ma taa tu cɛ kaso la fɔlɔ ou bien a ma sɛgɛn dɔ fɔ Mali la dɔrɔn e fa cira yan e fa o kɛra toi ton papa dragon a minɛna k'a gosi yan journaliste joli gosira u bɛ ɲini ka na sa u b'u gosibagaw dɔn fɛnɛ i ye kuma bɔlen a la ale ka kiiri kɔni ma se ka tigɛ mɔgɔ joli wulila faso hɛrɛ nɔfɛ terrain ko mankan suguko mankan i bɛ minɛ k'a f'i ye k'i y'a signé k'i jɛra terrain kɔ jeunes kulo bɛ ne la o maliyɛnw kulo bɛ ne la n'a y'a sɔrɔ n ye tiɲɛ fɔ n ye nkalon tigɛ bigɔmɔgɔw bila faso jɔ kɛlɛ la koyi k'i minɛ i bɛ ka wuli ka misiri kɛlɛ kɛ ka sugu kɛlɛ kɛ ka balontan yɔrɔ kɛlɛ kɛ ka fɛn caman kɛlɛ kɛ ka foroko kɛlɛ kɛ u b'i minɛ ka taa ɲɛ ka tila ka taa f'i ɲɛna ko bon n'i y'i bilatɔ ye fini jɛra kɔ ne bɛ mun kɛ comment tu peux avoir l'amour de la patrie dans ce sens-là i bɛ jamana kanu minɛ cogo di bon ne ni problème bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana mun na terrorisme minɛ wa terrorisme tɛ na terrorisme minɛ donc an bɛ jɛ ka terrorisme de kɛlɛ fɔlɔ mais an ka terrorisme jubaba ye mun ye o ye yurugu de an bɛ se k'a fɔ ko waati ye tiɲɛ di ma quoi nin dossier in na ani waati ye tiɲɛ di Nuntu ma nin dossier in na an bɛ se k'o fɔ kɛ ayi ne t'o dɔn dɛ n tɛ tiɲɛ ko la nin ko la dɛ non n filɛ ka segin kuma kan depuis sisan bɛɛ y'an ka vidéo garder n ma tiɲɛ fɔ n tɛ tiɲɛ i ma nkalon fɔ i ma tiɲɛ fɔ n m'a dɔn n'i y'a faamuya n tɛ tiɲɛ dɔn mun na bari sabula tiɲɛ tigi kana fɔ ko wa ko n y'a ka tiɲɛ fɔ n ma tiɲɛ fɔ parce que n y'o de f'i ɲɛna walayi a Bamakɔ nin bɛɛ ka bɔ bɛ si vidéo kɔrɔ de i bɛ kuma kelen fɔ a ka client ma dɔrɔn parce que e b'a ka client tɔ nuit de e bɛ kuma fɛn fɛn fɔ a tiɲɛ fara nkalon kan tu compromets son client donc ils vont tout faire maintenant pour que k'u ka client blanchi k'i don kaso la parce que olu mɔgɔ bɛ kɛ e ka i bɛ soit bɛ bɔ ka yafa deli ou bien u b'i don kaso la ne y'o de f'i ɲɛna Mali kɛlɛ problème ye mun ye justice de kan ka bɛɛ garantie ka bɛɛ protéger bi bi in na Mali kɔnɔ i bɛ Musa ɲininka ko ni sariyakisɛ ye jumɛn e t'a dɔn mais i bɛ ɲininka juge tɔgɔ la i bɛ juge tan tɔgɔ fɔ parce que mɔgɔw ye sariya k'u yɛrɛ ko fɔ karisa ka farin karisa ɲɔgɔn tɛ yen ni karisa i minɛ e ni ka siran juge ye siran sariya ɲɛ bilayi n'an kun siranna juge y'u yɛrɛ fɔ cogo min na ni juge kun ye n'i kun ye sariya fɔ ten ni Masa Rahamani cɛ mɔgɔ kun tɛ sariya i kun bɛ siran sariya ɲɛ mais bi e bɛ juge farman tan tɔgɔ fɔ sisan ni karisa ka farin karisa tɛ bloqué mais sariya de tɛ bloqué a tɛ bi kan o juge in t'i minɛ k'i ka bɛ bi kan o a bɛ sariya de appliqué donc sariya de kun kan ka fɔ maliyɛnw ye mais mɔgɔw de y'u yɛrɛ ko fɔ maliyɛnw ye mɔgɔw de y'u yɛrɛ ko fɔ maliyɛnw ye Mali b'o gɛlɛya de kɔnɔ o de tɛ se ka fɔ
o de gɛlɛya bɛ yen voilà. ok ayiwa Bobo an bɛ taa an ka ɲininkali laban na n'o ye an bɔra ka Isa Kawujim ka propos dɔ mɛn kunun ko an ka élection kɛ joona ko ka bɔ nin kɔnɔna na yalama e bɛ se ka jumɛn fɔ o kan. Isa Kawujim yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a garisɛgɛ foni i bɔra a ye chance sɔrɔ jamana in kɔnɔ kojugu Isa Kawujim ye chance sɔrɔ i ma kalan i ma koba kɛ i ye jɔyɔrɔba sɔrɔ 4 vice président CNT kɔnɔ donc n'i y'a ka charge lajɛ a yɛrɛ ye min fɔ bar la muso 4 ani den 20 ani kɔ a ka gɛlɛ a tigilamɔgɔ ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ jamana tɛ quoi parce que n'i ye hali ni Chine don gouvernement b'a jɔ i ka nasɔngɔ kɔrɔ Chine na n'i ka denbaya ka ca ta gouvernement bɛ dɛmɛ d'i ma quoi donc i yɛrɛ mana Isa Kawujim ye i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ça ne va pas aujourd'hui ça ne va pas du tout ça ne va pas quoi a bɛ fɛ ka don ça veut dire i bɛna i b'a dɔn ko i yɛrɛ b'a dɔn ko ça ne va pas chez lui quoi donc olu ɲɛ bɛ fɛn fɛn ne ko safinɛminɛ cira wulu ka mun b'a la an ye élection kɛ bi an y'a kɛ sini parti i ka parti man bon i ka parti ni bɛɛ da ye kelen i ka mun bɛ élection na a fɔ kɛ an ye élection kɛ bi an y'a kɛ sini an ye élection kɛ sinikɛnɛ Isa Kawujim ka mun b'a la i ka parti député t'i bolo maire t'i bolo foyi t'i bolo i ka parti dɔnnen tɛ parti kura don ma parti yɛrɛ sigila transition de kama donc voilà des diversions ninnu ye réseau kan kuma fɔlaw de ninnu ye kuma ba fɔlaw de a mɔgɔ t'u bolo Mali bɛ ka min kɛ bi an bɛ ka élection de préparer jamana bɔra ka Kidali minɛ ka Ber minɛ ka Tombouctou minɛ ka Anifis minɛ bon jamana bɔra ka fɔ ka jamana bɔra région 8 na ou bien région 10 na ka kɛ région 19 ye il faut installer des préfets il faut installer des gouverneurs il faut installer maintenant des sous-préfets pour tenir les élections il faut qu'il y ait des représentants de l'État. Vous pensez qu'à l'élection avec maintenant ces politiques ni parti mɔgɔ fɛn fɛn bɛ o mɔgɔ bɛ fɛn kelen na o bɛɛ bɛ taa ninnu bɛɛ bɛ fɛ ka taa sɔrɔsiw de soutenir ka sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ don gouvernement kɔnɔ o tɛ kɛ yan koyi. kun ko waati dɔ la k'a ka fara ɲɔgɔn kan o tɛ bɔ o de tɛ kɛ Asimi bilayi ni Asimi y'o kɛ an bɛ Asimi to yen. ko de ko bɛɛ lajɛlen kan ka sɔrɔsiw soutenir. ni Asimi ye tigɛ jan ninnu ye ka na ni ninnu ye anw bɛ taa. a waati la a fɔra k'a ni dɔ kumana a yɛrɛ ko k'ale ani mɔgɔ si ma kuma. Bobo a ko k'a ni dɔ kumana k'ale n'u bɛ ɲɔgɔn kalama. IBK ye ni ɲɔgɔn erreur kelen de kɛ. Maliyɛnw voudrait IBK 2013 ko kankelentigi ko tiɲɛfɔla k'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma a taara mɔgɔ kɔrɔ min ta ka na n'a ye tugun. A ma kɛ yan. Donc o de kɛ changement ma se ka kɛ o. Sinon IBK seul pouvait quand même incarner le changement. IBK seul pouvait faire le changement. Walahi IBK kelen a bɛ tiɲɛ so ne bɛ nkalon IBK kelen tun tɛ se ka changement kɛ. IBK ka problème kɛra mun ye IBK ma dɛmɛ de. IBK ma dɛmɛ. C'est vrai, IBK n'a pas eu des gens. Il va falloir IBK yɛrɛ di Alpha ma cogo min na ka i jɔ Alpha ni mankan cɛ k'i jɔ ala IBK ma se ka mɔgɔ de sɔrɔ min b'a jɔ ani mɔgɔw cɛ. Munna parce que IBK kɛrɛfɛmɔgɔ bɛɛ u ma k'a fɛ quoi. U ma k'a fɛ. Fɛn fɛn kun y'a fɔ IBK ma n bɛ nin kɛ n b'i dɛmɛ o bɛɛ tila ka bɔ n'a ye. Donc fɛn min y'a sɔrɔ n'a ye mɔgɔ sɔrɔ i bɛ to a la. O bɛ cogo min na dɛ u bɛ fɛ k'u b'o ɲɔgɔn na Asimi ninnu na u tɛ don foyi la yan. N'a ye min ja ta baara kɛ n'a ma min ja a to yen dɔw y'u to ministériya la u yɛrɛ min contrat min signé u ye min dossier min diriger u tila tun ka bɔ ka tila k'o min DG ou bien DG ye o bɛ se ka kɛ cogo di e cɛ e ma Mali ka di e yɛrɛ ye minimum e yɛrɛ État ka intérêt défend yɔrɔ min e ye État minɛ ka d'o min ma o de y'a to kayikaw bɛ nin ka na sa sɔnja bolo. Donc élection en tête ni ma an ma kuma fila f'i ye koyi an ko élection en tête n'a ma tila n'a ma tila jamana sumayali la ni waati fana ma fɔ mɔgɔ ye waati t'a la en tête élection na ala ne ma kuma fɔ ne ko ne de ko ta en tête o ko ministre Abdoulaye Maïga bɔra k'a fɔ ko aéroport léger ko léger de ko tala ka date ma se ka précise ma se ka f'u ye o date de léger wala léger de ne bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna aéroport léger kɔrɔ de ko n'a sumayara ni ɲuman sumayara ni dugu sumayara ni dugu léger la ni dugu kɛra léger français de don bɛɛ b'a ta i ka hakilina de la a kɔrɔ tɛ k'a bɛ kɛ sini quoi a kɔrɔ ko ni dugu kɛra léger ni dugu fɛgɛyara quoi c'est à dire ni dugu kɛra vraiment insécurité léger la bingali kɛra léger ye fɛn min ye guerre kɛra léger ye donc n'an ye fɛn bɛɛ légèreté nana fɛn bɛɛ la an bɛ élection kɛ a léger kɔrɔ de ye
an y'a ye fana tuguni Musa Senghor bɔra k'a fɔ ko vraiment ko régime d'exception ko tɛ se ka an ka coopération renforcer avec la sous-région est ce que a ye bɛ mun de faamu Musa général Musa Bako kunna a Bamako kana su kɔnɔ a Bamako ne bɛ fɛ ka min f'i ye o Mali bɛ kɛlɛ min na o mɔgɔw bɛ ka bɔ civil bɛ ka marifa ta ka taa jamana dɛmɛ donsow bɛ ka marifa ta ka t'u ka dugu dɛmɛ ne ko n'i ye sɔrɔsi min démissionné tɔ i bɛ mun fɔ o la ani bɛ ɲininka kɛ komi e de tura ne na su in na donsow bɛ ka marifa ta ka jamana dɛmɛ adamadenw bɛ ka marifa ta k'u faso dɛmɛ sɔrɔsi dɔ haut grade dɔw bɛ ka démissionné ka bɔ armée la o wagati o ye mɔgɔ bolo kuma ye a ko n ko k'a bɛ fɛ ka na politique ma ka na ayi sa non ne y'i ɲininka dɔrɔn de wagati min na mɔgɔw bɛ ka marifa ta kuma dɔw la ka wuli k'u faso défend ka fɛn bɛɛ kɛ ne bolo olu kan ka taa fara sɔrɔsi kan ni sɔrɔsi yɛrɛ démissionné la ka na politique la dun donc voilà des questions que moi je ne réponds pas parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen ne tɛ nin kuma ninnu jaabi parce que ne tora ale bɛna a bɛ qu'est-ce qu'il veut dire avion fɔlɔ min taara Kidal ani Tatamli n'a ma se ka jigin a t'a lajɛ jɔn de kun la première mission que IBK a ordonné yani Musa Mara ka tagali cɛ gouvernement fɔlɔ min tun bɛ yen u sigilen kɔfɛ Tatamli ni jɔn taara Kidal ka dɛsɛ ka jigin ka tout cɛ ka segin ka na ne de ko ten a tigi kun ye sɔrɔsi ye o tɔgɔ sɔrɔsi a ye taa lajɛ ka taa a don MLA mɔgɔw y'u jɔ Taraman kan ni bere ko avion tɛ jigin bere marifa tun t'u bolo bere ni c'est ko Mali ka di de mais i b'a la politique de bɛnnen don bɛɛ la koyi baara bɛɛ bɛnnen tɛ bɛɛ la dɛ baara bɛɛ bɛnnen tɛ bɛɛ la dɛ mais min ye fina on a souvent des officiers mannequins officiers mannequins baden de tun b'an bolo donc an n'olu tɛ quoi an bɛ politicien bɔ ka kuma de la voilà ok Bobo an b'a kuncɛ ni min ye o ye balontan ye sini Mali bi se e bɛ se ka jumɛn fɔ ani i ka petini kɔni bɔra ka kuma caman fɔ sur la dɛ a kun dusu tɛ a togoya la mais i y'a yɛrɛ conforté Kirikan Soso wa ko ale tɔgɔ yɛrɛ ne yɛrɛ dabali ba ne ko a ye terikɛ don Sonko man bon kuma Sonko man bon combat le seul sumo qui n'a pas de fétiche ouais fétiche ta le mousse de testicule donc sini an b'o fɔ Côte d'Ivoire n'Ala sɔnna ma an ye layidu di engageurs ma u ka Namibie ci walasa Côte d'Ivoire bɛ se ka tɛmɛ cogo min na an ye fɛn kɛ n'Ala sɔnna ma Côte d'Ivoire ka hakili kɛ kelen ye n'a kɔni dɛnna anw na Côte d'Ivoire bɛ gagner mais anw dɔrɔn tɛ fo Maroc fɛnɛ ka ko wɛrɛ kɛ tugun o t'a bannen tugun dɛ fo dɔw fɛnɛ bɛ yen olu fɛnɛ ka ci ni score dɔ ye donc fɛn min don a chance barika ka bon mais Mali kɔni b'a jɔyɔrɔ fa an b'an tɛgɛ d'an balima ninnu ma an ka jɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ Côte d'Ivoire ni Mali bɛɛ ye kelen et puis ni pays orange yɛrɛ bɔra tan ni niveau la a bɛ kan goya de an bɛ dugawu kɛ Ivoirien ye vraiment Ala ka Côte d'Ivoire ɲuman tɛmɛ nin waati kofɔlen na ok a k'an bɛn Kirikan Soso